Entreprise Janginɛ Samake Construction, ale ye entreprise ye, entreprise min ni a nalen don maliyɛndenw ni tunkarankew lafiyali kama sojɔko la. E maa min bɛ yen nɔ, i ka dugukolo b'i bolo, i b'a fɛ k'a jɔ k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ, i ma degun ni k'a sɔrɔ a la, i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale ye. A bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma. Dugukolo b'i bolo, a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ, entreprise Janginɛ Samake Construction bɛ so planw ni ka olu bɔ, BTP u b'o kɛ, o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ. O t'a bannen dɛ, e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo, luwansew de b'a kɔnɔna la, i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma sosarako la, o tuma la entreprise Janginɛ Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la, k'a sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la. Aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ, aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye, k'a kɛ étage duplex ye, ka plan ɲɛnamaba bɔ a la, entreprise Janginɛ Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama. O tuma la sa, aw bɛ ka mun de kɔnɔ? Na t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58. U sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu ka gun station Oryx yɛrɛ la cɔyi. Entreprise Janginɛ Samake Construction, o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Bi ye juma ye, mɛ kalo tile 17 san 2024. Aw minnu b'an filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Kunnafoni min na b'aw sigi k'an makɔnɔ tɛnɛn fo ka taga se juma ma, ni y'o waati selen a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka jamana ye taasibila kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ale ma, ni o ye Modibo Keyita ye. Modibo Keyita min ni a tanyana mɛ kalo tile 16 san 1977, an bɛ se k'a fɔ ko ɲinan y'a san 47 de ye ni ale kɔni tanyana. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale tɔgɔ la ni colonel Asimi Goyita ye, an ka minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye, a n'a nɔfɛ mɔgɔ u kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taga Amudalayi o kaburudon na ka taga jiri feere kɔni ka o da an ka nin jamana ɲɛmaa kɔrɔ in ale kaburu kan. Nka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw ma, n'ale bɛ wele ko dɔgɔtɔrɔ Amadu Si Savane, ale kɔni ye kunnafoniya cari araba tɛmɛnen na conseil des ministres min ni a kɛra. A y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye CAP ye, ni ale ye certificat d'aptitude formation professionnelle ye, ko o kalanden 10,763 de bɛ yen nɔ minnu kan ka kiimɛli ka o kɛ filière industrielle o kɔnɔna la. Olu ka kiimɛliw kɔni bɛ daminɛ bi mɛ kalo tile 17 ka taa kuncɛ mɛ kalo tile 22 san 2024. Fɛn min ye DEF kiimɛlikɛlaw sa, olu ka kiimɛli baaraw kɔni bɛ daminɛ bi mɛ kalo tile 17 ka taa kuncɛ mɛ kalo tile 22 san 2024. U bɛna tila kalanso 26 de ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn min ye DEF kiimɛlikɛlaw sa, o maa bɛ t'i jɔ 349 ni a kunkanfɛn. Olu ka kiimɛliw kɔni bolodalen don ni ka juin kalo tile 3 ka na se a tile 5 ma san 2024. 16 san 2024, an ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye, Katikaw olu fɛ yen nɔ balontan terrain kura kɔni o dayɛlɛla olu fɛ yen nɔ, min n'a tɔgɔ dara Salif Keita Domingo ye, ni ale fana de kɔni ye kɛra premier ballon d'or africain taba o ye. Ale kɔni an dabama ka wele kɔni sera a ma, an bɛ dugawu kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya a ye. Katikaw kɔni nin kɛra nisɔndiyaba ye olu bolo, u si ma to kɔ, bɔra ni ka nin nisɔndiya in kɔni ka o kɛ donso ka taa se fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min ni ale bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinnen bɛ an ka samatasɛgɛw olu kɔkɔrɔmadonni o ma, ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinnen bɛ musolakaw tɔgɔla ko koɲɛw ma, bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ni ka nin kɛ i kunkanko ye. Nin wagati in na, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ni Faransi kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ hali dɔɔni. O de siratigɛ la sa, Faransi kɔni ale kɛlen don k'a ka visa kɔni ni ka o dili sumaya anw ka jamana kɔnɔdenw olu ma. Fɛn min ye don n'a nataw ye sa, ko fɛn min ye Faransi ye, a bɛ komi ale kɔni bɛ na juru kɔni ni ka o yoba an ka jamana o bolo, walasa an ka jamana kɔnɔdenw kɔni bɛ se ka bugunnatigɛ sɛbɛn ni ka o sɔrɔ cogoya min na teliya la. Kayi marabolo ɲɛmaa ni o ye colonel major Musa Sumare, a fana ye foli kɛ ni ka ɲɛsin port autonome de Dakar ma olu ma, ka tila ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma, ka tila ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin u ma baara mun kɔni n'u ye a ta ka tila k'a da u disi la, ni o ye de ka kɛ FIRCA o jukɔrɔma dondoba kɛrɛnkɛrɛnnen. FIRCA yɛrɛ kɔni ale daminɛna mɛ kalo tile 14 min n'a kun bɛ taa cɛ mɛ kalo tile 23 san 2024. Jamana marabagaw olu ye kunnafoni di kabi mɛ kalo tile 14 tɛmɛnen san 2024. U y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ni Chinois ka cakɛyɔrɔ belebeleba dɔ kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min ni u ye bɛn ka fɔ ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ko nin cakɛyɔrɔ belebele nin kɔni bɛna an ka jamana ka lithium ni ka ale labaara Goulamina yɔrɔ la. Goulamina ale bɛ an ka jamana tilebin yan fanfɛla o la, ko nin baara in kɔni bɛna kɛ sababu ye sa Mali kɔni ka se ka kɛ lithium bɔlaba ye diɲɛ seleke naani o kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko lithium kɔni ye fɛn ye, fɛn min kɔni ale de bɛ kɛ sababu ye sa ni ka bateriw ka olu dilan, telefɔniw ka dilan ni olu ye, ka tila tuguni ka bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ dilan ni kuran ye, ko lithium de b'o bɛɛ kɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la. N'an taara kɔkan kibaru la, an bɛ taa Moritanikaw ka jamana o kɔnɔna la. Moritani jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Mohamed Ould Abdel Aziz ye, min n'ale kɛra jamana ɲɛmaa ye san 2009 ka taa se san 2019 ma. Ale yɛrɛ kɔni ɲangira kiiri tigilamaw fɛ décembre kalo san 2023, min ni a kan ka san 5 kaso datugu ka o de kɛ. Kɔni y'a ka sɛbɛnfura ni ka o ladon mɛ kalo tile 15 san 2024 wulafɛ yan fanfɛla o la, ko a kɔni bɛna kɛ cɛbɔ ye kalafili min ni a bolodalen don ka juin kalo tile 29 natɔ o makɔnɔ. A ka kuma lase la, o y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ ko maa dama dama kɔni bɛ a jɛ walasa a ka kɛ cɛbɔ ye, ko yanni lɛrɛ 48 cɛ, a kɔni ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka dafa. Senegal la jamana ɲɛmaa ni o ye Bassirou Diomaye Faye ye, ale kɔni bɔra a ka jamana kɔnɔna la kunun sɔgɔma ni ka i kunda Nigeria ani Ghana jamana o kan, min ni a bɛna lɛrɛ 48 bɔ ɲɔgɔn ye kɔni ka o kɛ nin jamana fila o kɔnɔna la. A taa kun ye fɛn min sa, o de ye a bolodi ɲɔgɔnmaya ni ka o sinsin a ka jamana ni jamana fila ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kunun kɔni a selen Nigeria jamana o kɔnɔna la, a Nigeria jamana ɲɛmaa u kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ni o ye Siwaju Bola Ahmed Tinubu ye. A kɔni ye a bisimila kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna la sa, u ka kuma fanba kɔni o bolila u ka jamana ka tagaɲɛ o kan. An bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ, u ka usine belebele dɔ kɔni u kan ka dayɛlɛ min ni o y'u ka tamati usine ye, min ni sefa wari miliyari 5 de kɔni donna a la. A bɛna kɛ sababu ye ka maa 5000 ni maa 100 ni ka olu de ta baara la. An bɛ taa Tchadikaw olu fɛ yen nɔ, u ka conseil constitutionnel la olu kɔni ye jaabi kɔni ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Mahamat Idrissa Déby ye, ale kɔni kɛra Tchad jamana ɲɛmaa kura ye, min ni ale bɛna san 5 ni ka o de kɛ fanga la Tchad jamana o kɔnɔna la. Tchad, an bɛ se k'a fɔ ko a kɔni ye tako kelen ni ka o de kɛ, ka sababuya kɛ 100 o 100 a wulila k'i jɔ ni 61 de ye. An bɛ to Tchadikaw olu fɛ yen nɔ hali sisan nɔ, fɛn min ye Tchadiens ka maa min kɔni ni ale bɛ Union africaine o ɲɛmaaya la, ale kɔni bɛna bɔ a la février kalo san 2025. A nɔ bɛna labila ni maa minnu ye sa, olu kɔni dɔ de ye Kenya ka dɔ ye walima Comore ka dɔ ye. Cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ tunkarankew olu ma, n'an ko ale ma ko Centre d'initiative pour une migration sûre, olu maaw kɔni ye weleweleda bila kabi mɛ kalo tile 14 san 2024 u ka bɔlɔlɔsira fɛ, k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye tunkaranke maa 60 ye minnu n'olu kɔni tununnen don kabi avril kalo tile 19 tɛmɛnen o la. U kɔni bɔra Nouakchottkaw olu de fɛ yen nɔ, min n'u kɔni donna kurun yirima dɔ o de kɔnɔna la. A bɛ tile 25 bɔ bi, u kɔni nɔ o ma ye, kuma tɛ baton yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma. U bɛ ka ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ halisa ɲɛ ma se ka da nin maa ninnu kɔni kan. Hakili la kɔni ko baasi kɔni tɛ a ma olu ni na, u kɔni ma ja o bila, nka u ye maa dama dama tɔgɔw ni ka olu fɔ, u ma u ka jamana kɔni ni ka o fɛnɛ fɛnɛ fɔ. A yirala k'a fɔ ko maa ninnu kɔni dɔw la kɔni ko Bamalen Keyita o b'a la, Musa Kamara ka taa se Sanba Kamara ma, Abdulayi Wage, Musa Kanute ale ni Adama Mayiga. Ni maa ninnu de kɔni tununnen don nin wagati in na, nka u ka jamana kelen kɔni o ma se ka fɔ. Ka kunnafoniya ni ka o datugu ni Chine jamana kɔnɔna ye. Chinois ka jamana ɲɛma ni o ye Xi Jinping ye, ale ni Russie jamana ɲɛma ni o ye Vladimir Poutine ye, kunu alamisa ni jamana ɲɛma fila ninnu kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya. U ka kumaɲɔgɔnya fanba bolila fɛn min kan, o de ye u ka jamana fila ka bolodiɲɔgɔnmaya bɛ se ka sinsin cogoya min na walasa ko tɔw bɛ se ka sabati. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni dama dama de bi jumadon in na ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Yanni an ka kunnafoniya datugu sa, an ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u bɛ an lamɛn sanga a n'a ka wagati, ni o ye dɔw bɛ tali kɛ Burkina Faso, Niger, Senegal la, Gabon, Libreville, ka taga se Faransi, États-Unis, ka taga se Italie ma, o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛɛ bɛ ka an filɛ yen nɔ. Nin wagati in na, n'an taara Gabon, Libreville la, an bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin Modibo Sisoko ale ma, ka taga se Bajalo Demba ma. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ Gabon jamana o kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Libreville la. N'an bɔra yen nɔ, an b'an kunda États-Unis jamana kɔnɔna o kan. N'an taara yen nɔ sa, an bɛ taa foli ta ni ka ɲɛsin Mahamadu Fofana ale ma, ale sigilen bɛ États-Unis jamana kɔnɔna kan. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na. A ye continue a k'an ka video ni k'a aimer, ka tila k'a partager. A commentaire la, aw bɛ k'an filɛ jamana minnu na, a ka olu fɛnɛ bila la. An b'aw ka foliw ni ka olu kɛ halisa. Ala ka tunga diya an ka tunkaranke kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ tunga fɛ, Ala ka segin n'aw ɲuman ye ka na an yɛrɛ fana ɲuman ni ka o sɔrɔ yan nɔ. An tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ a fɔli la fɛnɛ aw ɲɛna k'a fɔ ko nin wagati in na, fɛn min ye entreprise Dianginé construction ye, olu de ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye. Terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, i jigi kɛ entreprise Dianginé construction ye, u b'i ka so jɔ fo k'a ɲa k'a ban pewu ni k'a d'i ma ka sɔrɔ i ma degunba ni ka o sɔrɔ a la. I ni maçon ma se ɲɔgɔn ma, i ni sojɔla fosi ma se ɲɔgɔn ma, biriki man ka so labɔ, cɛncɛn man ka so labɔ, o si tɛ entreprise Dianginé construction ka baara la. I ka so bɛ jɔ k'a modifier fɛnɛ k'a d'i ma. N'a y'a sɔrɔ i ka so jɔli daminɛ, i n'i ka maçon ma ɲa la, i b'u wele, u bɛ taa i ka so ni k'a bayɛlɛma tuguni k'a kɛ kura ye k'a d'i ma. Hali aw maa minnu bɛ yen nɔ k'aw ka so jɔlen bannen don, aw bɛ fɛ ka modification k'a la, u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ. O tuma la, a ye entreprise Dianginé construction maaw, a y'u wele walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ sojɔko la cogo min na. Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma.